TV Anwar filɛbagaw a bisimila ka don kibaru kɔnɔna na nin ye a ka bakurubaw ye. Hamadya jɛkulu ye u ka sigi tako 9nan boloda kunu juma Decembre kalo 29 Soubankaw fɛ Koulikro mara la. Bamanci jɛkulu ye maa 9 ka u bɔnɛ u ni la minnu ye chrétiens ye Égypte faba kɔnɔna la nin kɛra dankari kura ye min ni a bolodara ka ɲɛsin chrétiens ma n'a kɛra sababu ka maa 9 ka olu bɔnɛ u ni la. Kɛlɛba o bolodara kunu Decembre kalo 29 ni o bɛnna juma ma Siri ale finitigilakaw ani Bamanci jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ka sigida min bɛ wele ko Idlib Sirikaw fɛ kɛra sababu ka maa 66 ka olu bɔnɛ u ni la ani maa caman kun sɔrɔ tuguni. Silamɛya jɛkulu min bɛ wele ko Hamadya u y'u ka lajɛrɛ tako 9nan kɛ Souban Koulikro ale région dugu dɔ la min baara n'a a kɛra u ka jɔ ye a ka lajɛli kɛ o kibaruya la. U ka nin sigiba mun n'o bɛ ka boloda u ye kumara mun kan o bɛ tali kɛ silamɛya ani fasoden ɲumanya ka cogo min na denmisɛnninw jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye ni sigi in labɛnna jɛkulu mun bɛ yen ni an k'a ma communauté Hamadya u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ n'olu ka baara ye fasojɔ ɲuman ye fo ka taa se denmisɛnninw ma n'o ye silamɛ denmisɛnninw ye u nana kuma ka hakili falen kɛ u ka babuw kan ani i b'a ye k'a fɔ jamanajɔ ɲuman u nana u da don o bɛɛ lajɛlen na ko o fana ɲɛfɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ u y'a yira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ fasoden ɲumanya o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen tala ye u ka nin sigiba in kɔnɔna la maa caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se silamɛw fana ma i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen yera a kɛnɛ kan o fana bɔlen kɔfɛ jɛkulu minnu ye nin baaraw sigi sen kan u ye hakili falen kɛ u kan ka taa sira minnu kan ani ɲininkali minnu bɛ yen nɔ o ɲininkaliw jaabiw kan ka kɛ jumɛn ye u y'o ɲɛfɔ maa minnu bɛ yen n'o olu kuma ta olu kɔni ye jateminɛw kɛ k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka nafa sɔrɔ nin ko in na mun bɛ tali kɛ Hamadya maaw ka ɲɛmaa la n'o ye Sheikh Umar Mazu Kulubali ye ale kɔni ye a yira k'a fɔ n'i y'a jate minɛ fasoden ɲuman n'o ye i b'a ye k'a fɔ jamanaden ɲuman ye o kan ka jamana sariya sunbaw bɛɛ lajɛlen bonya o kan ka jamana sariyaw fana bonya wa a kan ka i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ bonya baaraw taabolo. Tiɲɛ don an bɛ sigi min na nin ye jama islamiya Hamadya min Mali kɔnɔ san o san bi Hamadya kamalenw ani denmisɛnninw cɛmanw olu bi kɛ ɲɔgɔn kan san kɔnɔ siɲɛ kelen u bi ɲɔgɔn daw kɛ diinɛ dɔnniw kun kan ani diɲɛ yɛrɛ dɔnniw kun kan o bɔlenkɔrɔ kɔfɛ fana adamadenya yɛrɛ minɛ ko ɲuman min ni o bi maa caman jɛ ka denmisɛnya kɔnɔna o wɛrɛnaw fana bi d'u ma n'o bɔra yen farikolo min n'o banna ala ma o di an ma k'an k'an sigi ten dato fo ka lama o kumana farikolo ɲɛnajɛ o balo a tɔgɔ de o baaraw fana b'a kɔnɔ min ni o la ɲɛmaaba ye balontan ye bi diɲɛ fan bɛɛ fɛ ani panuw ni boliw o bɛɛ kɛra nka aw kɔni n'a mɛn bɛn a sigili laban de ma nka o bɛɛ dabɔkun ye mugusɔbadenya ni kelenya ani ɲɔgɔn kanu o bi yakubaya Hamadya denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ min ye jɛma min ye finma ye min yɔrɔ ka jan min yɔrɔ ka surun min ye maraka ye min ka bamanankan jango kelenya silamɛya b'o min ɲini o ka sabati. La o fana bɔlen kɔfɛ a bɛnna a ye kumakan mun fɔ a kan k'o kumakanw fana bonya wa jɛkulu n'i y'a ta k'a lajɛ u ka baara ye mun ye u y'u da don o la k'o ɲɛfɔ maa wɛrɛ minnu tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye jɛkulu maaw ye a y'a jira k'a fɔ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na walasa silamɛya ɲɛtaw olu ka sabati ka silamɛya nafa fɔ maaw ye ani adamadenya taabolo ɲuman ye mun ye i b'a ye k'a fɔ k'o fana ɲɛfɔ maaw ye a y'a yira a ka laseliw kɔnɔ k'a fɔ n'i ye diinɛ ta k'a lajɛ diinɛw bɛɛ bɔra fan kelen de fɛ wa n'i ye tarikuw ta k'a lajɛ u ka tarikuw nacogo de tɛ kelen ye kow taara cogo min na a ye da don o la k'o ɲɛfɔ nin sigi in kɛnɛ kan u nana donbolo dɔ ta k'a di kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔliden ɲuman minnu i b'a ye k'a fɔ ni olu ye kuranɛ kalan ka ɲɛ kosɛbɛ
fana bɔlen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ tigilamaw minnu ye i b'a ye k'a fɔ boli dabɔ mɛtiri 100 minnu ye bɛɛ lajɛlen da u ye jɔnjɔn dɔ ta k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma wa o fana bɔlen kɔfɛ jɔnjɔn minnu bɛ yen nɔ n'o u y'o ta u y'o di i b'a ye k'a fɔ kulu fana ma n'o ye ekipu ye minnu ye farikolo ɲɛnajɛ boloda wa i b'a ye k'a fɔ u ye kɛnɛ in kuncɛ ni duwawu donba ye ka se ka duwawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Abdoulaye Idrissa Maïga ni ale tun ye i ka dɔn Mali gouvernement ɲɛmɔgɔ ye a ye a ka wala sɛmɛ kunu juma décembre kalo tile 29 jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita la ani ka fara a ka gouvernement jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan. Mali Premier ministre Abdoulaye Idrissa Maïga bi a tɛ Premier ministre ya la tuguni sabula jumadon ka bɛn décembre kalo tile 29 ma san 2017 a nana a ka baarabila sɛbɛn ta k'a di a n'a ka gouvernement an ka jamana ɲɛmaa ma. Abdoulaye Idrissa Maïga a yira k'a fɔ ale tɛ Premier ministre ye bilen kalo 8 tɛmɛnen kɔfɛ sabula a sugandira avril kalo san 2017 walasa gɛlɛya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya ka se ka ɲɛnabɔ cogo min na sabula baarabilaw tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔgɔtɔrɔw tun kɛlen don ka baara bila lakɔlikaramɔgɔw tun kɛlen don ka baara bila o fana bɔlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman tun kɛlen don ka muruti boloda a taara o hukumu de kɔnɔna la ka se k'o ɲɛnabɔ maa mun tun don ani jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita i bɛ ka a n'o ka surun kosɛbɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa mun don a ka kuma man ca wa a yira k'a fɔ cɛsiri b'a don a cɛsirilen don a ka baara la fɛɛrɛw b'a bolo o de y'a to i b'a ye k'a fɔ a nana sugandi ka kɛ Premier ministre ye jamana ɲɛmaa fɛ a ye baara bila sɛbɛn di a y'a di o dun y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ jɔakun kelen san'o cɛ an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Amadou Toumani Touré ATT o seginna ka don an ka jamana kɔnɔ ale yɛrɛ taara a bisimila wagati min na ATT nana an ka jamana kɔnɔ u taara a bisimila ko cɛ ɲina wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ jamana ɲɛmaa n'a ka maaw de ye u cɛsiri walasa a bɛ se ka na cogo min na wa o kɔni y'a yira a ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ a ka d'a ye bi malidenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ wa an ka jɛ jamana taabolo ɲuman an k'o fɛɛrɛw sigi sen kan ɲɔgɔn fɛ. Premier ministre i b'a ye k'a fɔ mun ye baara bila wa n'i y'a ta k'a lajɛ ale ka taabolo tun de bɛ ka na ni gɛlɛyaw dɔw ye wa n'i ye lakana sira ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman kumara a kan k'a fɔ o fana kɛra sababu ye Abdoulaye Idrissa Maïga ani a ka jɛkulu i b'a ye k'a fɔ a ka se ka baara bila cogo min na wa n'i ye marifatigiw ta k'a lajɛ fo ka taa se maa minnu y'u da don bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na i b'a ye k'a fɔ ko wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa gɛlɛnninw dɔ tun bɛ yen Premier ministre ni marifatigiw ni maa minnu tun bɛ fɛ maa minnu ye bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna i b'a ye k'a fɔ Premier ministre n'olu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛnnin dɔ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni tile laban ninnu kɔnɔna la o de y'a kɛ o jɛkulu ninnu tuma dɔ la u bɛ kumaw dɔ fɔ tuma dɔ la yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ wa u nana yira k'a fɔ u tɛ jɛ ni fɛnw dɔ ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ kɔkankow la n'i y'a ta k'a lajɛ an ka faba kɔnɔ n'o ye Bamako ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ maa caman fana taara n'o hakilina kelenw ye o de y'a kɛ Premier ministre ale ye baara bila. Égyptikaw fɛ Bamanci jɛkulu ye binkani wale ta ka a lase chrétienw ka batokɛ yɔrɔ ma Égypte jamana kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka maa 9 ka olu bɔnɛ o ni la Égypte yɛrɛ jamana kɔnɔ. Chrétienw ka tɔn mun bɛ Égypte ni an b'a fɔ olu ma ko église copte maaw a bɛ san 1 bɔɲɔgɔnko bɔ binkani wale caman taara k'u sɛgɛrɛ o kɛra Bamanci tɔnw fɛ minnu ye damatɛmɛ walew ye o senfɛ maa 100 ɲɔgɔnna u y'olu bɔnɛ u ni la Bamanci mun ye ni waleya cɛjugu in kɛ sɔrasiw u y'o fa n'i y'a jateminɛ a ye binkani wale kura dɔ kɛ maa 9 a y'olu bɔnɛ u ni la ka dɔw fana jogin ni Bamanci a yira k'a fɔ maa don maa mun b'i dugu silamɛya diinɛ kɔfɛ ka binkani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ a tun sɛbɛkɔrɔ ɲinini don k'a sababu kɛ a ye binkani wale ta ka lakana tigilamaaw sɛgɛrɛ n'o ye polisiw ye a ye maa caman jogin wa bibi in na i b'a ye k'a fɔ u fana ye tɛgɛ k'a la u bɛna tɛgɛ k'a la wagati min na a yɛrɛ tun joginen don nka u y'a minɛ u marifa tun bɛ a bolo marifa mun tun bɛ a bolo an k'o ma ko fusil d'assaut ani marifa kisɛw fo ka taa se mugujugu dɔ ma n'o ye bɔnbu ye a tun bɛ fɛ k'o ci chrétienw olu ka église kɔnɔna la église mun bɛ Saint Mina n'o bɛ Elouane fɛ o la a yira k'a fɔ
an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ a kelen ka nin ŋaniya juguya in ta a ye maa fila fɔlɔ de fa a kelen k'olu fa sabula a ye mugu de ci olu la ka olu to u ka magasin dɔ da la sabula o magasin i b'a ye k'a fɔ o ni chrétienw ka alabatoso n'o ye église o tun ma jan ɲɔgɔn na olu yɛrɛ tun kun dalen don o de kan o fana bɔlen kɔfɛ a kelen ko maa filaw fa maa 7 tuguni a y'o olu bɔnɛ u ni la o maa 7 la u ka lakana tigilama ba dɔ b'a la n'o y'u ka officier ye o bɔnɛra a ni la garde 5 ɲɔgɔn na n'o ye lakana tigilamaw ye a y'o olu jogin Bamanci a donna église in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a nana laɲini kɛ k'a fɔ k'a bɛ église in fɛn fɛn bɛ yen nɔ ka dangɛrɛkɛ o bɛɛ lajɛlen na u ye kunnafoni mun fɔ État islamique n'o ye Bamanci tɔn ye minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ olu de y'a yira u ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ ayiwa ko olu ka baara kɛlen don u ye nin kuma in fɔ u bɛ kunnafoni di jɛkulu mun sanfɛ ni an k'o ma ko amapu o la Egypte an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u ka jamana ɲɛmaa ka maaw olu nana sɛbɛntiya u ka laseliw kɔnɔ k'a fɔ bingani wale in tɛmɛnen kɔfɛ u ye dɔ fara u ka lakana kan walasa ka se ka Bamanci ninnu kɛlɛ ka se a dan na ani ni damatɛmɛ wale maa ninnu u ka lakana tigilamaw n'o ye polisiw ye kabiri nin ko in kɛra bingani wale in kɛra yɔrɔ min na olu y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana se yen yɔrɔ in na wa hali n'a sɔrɔ chrétienw u ka seliw bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ yɔrɔ in kɔni datugulen bɛ to fo ka taa bila janvier kalo tile 7 la a bɛ san 1 ɲɔgɔnna bɔ maa 10 ɲɔgɔnna n'olu ye chrétienw ye a bɛɛ lajɛlen ye église copte maaw de u ye olu bɔnɛ u ni la bingani wale dɔ senfɛ mun taara k'u ka église sɛgɛrɛ wa bingani wale tuma bɛɛ a bɛ kɛ u ka mara mun na an k'a ma ko Sinayi a bɛ u ka jamana kɔrɔyan fan fɛ yɔrɔ tuma dɔ la u bɛ bingani wale in kɛ jamana yɔrɔ wɛrɛw fana la mun ni Sinayi fana tɛ kelen ye. Sirikaw fɛ siri finitigilakaw ani u ka Bamanci jɛkulu ye wulikajɔ kɛ o kɛra kɛlɛ ye min ni ale fanga bonyana kosɛbɛ u ka sigida min bɛ wele ko idlib a kɛra sababu ye ka maa 66 ka olu bɔnɛ o ne la ani ka fara maa caman minnu sɛbɛkɔrɔ joginna nin kɛlɛ in kɔnɔna na. Kɛlɛba dɔ o nana tɛmɛ jumadon siri sɔrɔsiw ani Bamanci tɔn minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ fo ka taa se Bamanci wɛrɛw ma i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Idlib mara la Siri a kɛra sababu ye maa 66 ko olu bɔnɛ u ni la a kɛra yɔrɔ mun na Damasi a n'o de ka surun ɲɔgɔn na n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛ mun n'o kɛra i b'a ye k'a fɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ Guta mara la k'olu labɔ yen nɔ gouvernement maaw n'o ye sɔrɔsiw ye olu kɔkɔrɔma donnen don irisiw fɛ olu de kelen don ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tɛnɛn don u ye wulikajɔba dɔ boloda Idlib kɛrɛfɛla la n'o bɛ tali kɛ Siri baniyanfan ka taa a tilebiyanfan fɛ wa wagati min na u taara yen nɔ u ye tɛgɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ dugu caman mun n'o tun minɛlen don jugu fɛ wa a tɔ ye i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ kelen dɔrɔn de ye yɔrɔ mun n'o tɛ Bashar al-Assad n'a a ka maaw bolo Idlib fanfɛla yɛrɛ la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan Idlib ale ye yɔrɔ ye a fan caman minɛlen don Bamanci tɔn mun fɛ an k'a ma Front Fatah al-Sham n'o ye i b'a ye k'a fɔ Al-Qaïda ka jɛkulu kɔrɔ dɔ ye o la Bamanci jɛkulu minnu fana bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ olu fana ka maaw dɔ fana bɛ yen yɔrɔw la u ka jamana worodigiyanfan ka taa a kɔrɔnyanfan fɛ n'o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ la yɔrɔ mun n'o o minɛlen don Bamanciw fɛ sanga ni wagati sanfɛ maaw olu bɛ mugujugu jigin o kan wa o bɛ sen na a bɛ kalo damadɔni bɔ mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nin yɔrɔ in na wa mugujugu bɛ ka jigin Siri ani irisiw olu ka pankuruw de fɛ o la a yira k'a fɔ sɔrɔsiw olu ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye jamana woroduguyanfan ka taa tilebiyanfan fɛ u ka se ka tɛgɛ kɛ yen fan bɛɛ lajɛlen na sabula ni nin yɔrɔ ta k'a lajɛ kɛlɛ de kɔni bɛ sen na sɔrɔsiw ni jugu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔsiw olu bɛ fan dɔ fɛ Fatah al-Sham olu fana bɛ fan dɔ fɛ o fana bɔlen kɔfɛ Bamanci minnu fana bɛ yen n'olu fana tun kɛlen don ka muruti Bashar al-Assad ka fanga la olu ka maaw bɛ fan dɔ fɛ nin tile laban ninnu kɔnɔna la maa 68 olu de nana bɔnɛ u ni la kɛlɛ in senfɛ o maa 68 na 27 olu ye maaw ye maa minnu i b'a ye k'a fɔ ni
ni olu kelen do ku udugo diinɛ kɔfɛ mugan o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ marifatigiw fɛ minnu kelen do ka marifa ta n'olu kelen do ka muruti Basar al-Assad ka fanga la wa a yira k'a fɔ fana bɔlen kɔfɛ maa 21 minnu tɛ marifatigiw ye civil ko do u ye olu de bɔnɛ u ni la. Irankaw fɛ nisɔngoya jɛkulu caman bɔra ni ka taama nisɔngoya ta ka a ɲɛsin u ka jamana marabolo ɲɛmaaw ma min kɛra hakilina kɔnɔ u ka sanni siraw ni gɛlɛya nana don olu la ani yurugu hakilina kɛlɛli nisɔngoya taama u bolodara Irankaw fɛ kunun juma min bɛnna Decembre kalo tile 29 ma. Juakun kelen kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ sɛfan dɔ farala o sɔngɔ kan wa a kɛra i b'a ye k'a fɔ Iran olu ka dugubaw dɔ kɔnɔna la wa a kɛra sababu ye maaw bɔra k'u ka nisɔngoya yira maaw dimina kosɛbɛ bɛɛ y'i ka nisɔngoya yira n'i y'i dugu ka jamana ta k'a lajɛ ayiwa baaratanya de ɲɔɲalen do kosɛbɛ sabula a yira k'a fɔ 100 sarala 12 n'a nɔ ka 4 san 2017 olu de maa minnu tɛ baara la o fana bɔlen kɔfɛ u ka tile filanan kɔnɔna la u ye mun boloda n'o bɛ tali kɛ u ka taama la maa caman olu bɔra jumadon ka bɛn Decembre kalo tile 29 ma u ka dugu fanba caman kɔnɔna la ka se k'u ka nisɔngoya yira walasa dɔ ka bɔ fɛnw sɔngɔ la ani yuruguyurugu o ka dabila u ka jamana kɔnɔ sabula yuruguyurugu b'u ka jamana kɔnɔ dɛ o la a yira k'a fɔ taamalikɛlaw olu ye taama kɛ yɔrɔ min na Nazar Yazd n'olu bɛ u ka jamana worodugu yan fan fɛ u ye taama dɔ fana kɛ Sharud n'o bɛ jamana bani yan fan fɛ u ye taama dɔ fana kɛ Kasmar n'o bɛ u ka jamana bani yan fan ka taa a kɔrɔ yan fan fɛ u ka dugu dɔ fana bɛ an ko a ma ko Kermashaf o bɛ tali kɛ u ka jamana tilebiyan fan fɛ lakana tigilamaw olu kɔni bɔra ka taamalikɛlaw k'a ɲini u fɛ u ka taama dabila a kɛra mankan ye u ye mugujugu ani i b'a ye k'a fɔ gazi k'olu fili walasa jama bɛ se ka tila cogo min na o la n'i y'a ta k'a lajɛ faso ka sobaw dɔ bɛ yen olu caman tiɲɛna dɛ kuma mun nana fɔ u ka kunnafonidi sɛbɛn dɔ fɛ olu nana a yira k'a fɔ tiɲɛna tiɲɛni kɛra nin yɔrɔ in na taamalikɛlaw olu tun bɛ fɛ k'u ka laɲiniw de sabati ka taa gouvernement juguya la kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Hassan Rouhani ye dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya mun b'u ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ de dɛsɛra pewu ka se k'o ɲɛnabɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ yɛrɛ sira yɛrɛ fɛ. TVA Nord filɛbagaw nin de kɛra aw garijɛgɛ k'a bi ton kibaru kɔnɔ an bɛ foli lase Segu population cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ma a ka filɛliko ɲuman na an b'a fɔ aw kan bɛn ni ɲɔgɔn na sigida wɛrɛ.